N'an bɔra yen nɔ an bɛna min ye Musa Mara ye ale bɔra ka laseli dɔ kɛ. A ko ale bɛ min ɲini politiki ɲɛmɔgɔw fɛ fo ka taga se Maliden bɛɛ lajɛlen ma ko an ka an bolo di ɲɔgɔn ma yaasa min ye transition bɛ an kunna ka u jukɔrɔma don ka u dɛmɛ u ka baara la yaasa u b'a fɛ ka baara minnu boloda o ko bɛ se ka ɲɛ u bolo cogoya min na nka ko an kana kɛ opposants ye ka u senkɔrɔma cɛ. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Sirakɔrɔ Mɛgɛtana. Min ye Sirakɔrɔ Mɛgɛtana commissariat ye olu ye tɛgɛ da binganikɛla maa 6 ɲɔgɔnna kan minnu ni u kun ka baara bɛnnen bɛ bingani walima ka ɲɛsin jamanadenw ma. Olu ka baara tun ye ka u bɛ maaw ka bolofɛnw daraki ka bɔ u bolo ni u ye o daraki u bɛ taga ni a ye ka a dilan kura ye ka papier kuraw k'a la yaasa ka u feere. An bɛ foli di halisa an ka finitigilakaw ma u ka cɛ